Tarawele ni y'an sigilen kunnafoni balan kan nisɔndiya kɛnɛ sewa kɛnɛ jamana ni ka jamana kibaruya di jamanadenw ma Bakari i b'a fɔ ko jɛgɛfo ka kunnafoni balan k'a daminɛ ntɛnɛn ni ka taa kuncɛ juma Bakari bi ni Ala ni kira sɔnna ma sɛbɛnnikɛlaw n'o ye kalimu ta baw ye u kɛmɛ k'a ɲɛgɛn politiki kuma jamana yɛrɛ taabolo kalo kelen ji tɛ min dumuni tɛ kɛ an tɛ tɛmɛ ni baara ye wa mun dumuni ko kuma nana yan sisan i m'i ka ko daminɛ i tɛ se k'i sɔn de dogo kalo kelen a bɛ nale a sera ka ban n'i ye dunankɛ te maraba ye i bɛ to k'a sɛti minnu fa zamɛ tilew la yan dɛ o dabila la pewu k'a ta k'a dun tilegan fɔ banna pewu k'a lajɛ f'i ɲɛ da o banna ka mun lajɛ i ma manamana ka fɔ daminɛ Bakari an b'a fɔ dunankɛ ye o tuma k'a ka bisimila k'a nali diyara n ye nka dunankɛ na waati Bakari maaw de bɛ kule la koyi ko sɛgɛn bɛ dugu la dunankɛ na waati maaw jɔrɔlen don maaw ɲaninen don Bakari nka nɔgɔyaba ye Ala ye Bakari ni Ala ye ko min latigɛ jɔ ne waati min na Bakari a kɛba de y'a kɛ o tuma an b'a ɲini Ala fɛ Bakari Ala ka sun in Ala ka limaniya d'a ma Ala ka timinadiya d'a ma Ala ka kɛnɛya d'a ma Ala ka nafolo Ala k'o nɔgɔya an ye maa caman de bɛ maa minnu tɛ se ka sun Ala ni bana sun ka d'u ye u tɛ se ka sun Ala de y'o latigɛ u ye maa caman bɛ yen nka caman fana bɛ yen olu ka sunbaliya a banaw tɛ wuli ni sunkalo ma se o fana bana kɔni don maanifin tɛna bana nkalon de yɛrɛ la dɛ furudimi tension jabɛti minnu fana bɛ suguri dun ni maatɔw ye ka bɔ ka n'u yɛrɛ nama dunna kɛnɛ ma i ɲɛ o dɔ ya an b'u fo bisigi wa i ɲɛ o ya Bakari Tarawele o tuma suguri dunnaw Bakari nin bɛɛ lajɛlen limaniya ka baara ye Bakari k'i yɛrɛ jɛ ka i yɛrɛ jɛ dumuni na k'i yɛrɛ jɛ ji la ka to limaniya kɔnɔ Bakari Tarawele i b'a kɛ jɔn ye an daba ma k'a kɛ i don arijinɛ sun kun tɛ arijinɛ yan Uzazi bɔ a kɔrɔfɔ faamuna an ka taa ɲɛfɛ ni Ala sɔnna ma Bakari Tarawele min ye Bakari Tarawele Bakari sini na k'a ye walima sinikɛnɛ na k'a ye ayiwa min ye anw yɛrɛ ka wa mɛ min f'i ɲɛna n'i kɛ mɛ k'i pɛrɛn ka sini tilela kɔnɔ o tɛ dun sini dɛ i ko ten kana siga ayiwa baara bɛ n'o ɲɛfɔ an ye sɔɔni o tuma bi baara taabolo fila i dan ye bi tilegan i dan ye Bakari Tarawele bɔ jabate an bɛ bi kunnafoni tigiw ye an b'a fɔ Mamutu ye a k'a bolo yɛlɛma o bɛ bɛn Fɔ Jabate naamu ne ko bala cogo bɛɛ di Bakari Tarawele yani an b'an tigɛ don i n'a fɔ kuma ɲɛnabila la an ko bi an yɛrɛ ka usazu n'o ye an ka alimamiba Bakari Tarawele a b'an bolokɔrɔ Bakari min ye sunkalo ye o ye laada ye jɛgɛfɔ kumaso kɔnɔ n'ale kɔni kunkan bɔra an b'a wele a k'an bilasira o ka ɲi karamɔgɔ i salamu aleykum wa aleykum salam karamɔgɔ Buwa Jabate ka fara Bakari Tarawele kan Usazu Tarawele bi an y'u wele Usazu malidenw bɛ kulomadali la dɔw ko sini don dɔw yɛrɛ ko sinikɛnɛ aw ye diinɛ baarakɛla ye sunkalo bɛ diinɛ ko fɔ ni sunkalo nana jɔ an bɛ aw de lamɛn n'aw ye fɛn fɛn fɔ dugudenw bɛ taa o taasira de fɛ sunkalo kalo ko don yalima commission a sigira wa commission ka baara bɛna kɛ cogo di yalima malidenw bɛ se k'u labɛn sini de bɛna kɛ Mali ka sunkalo tile fɔlɔ ye wa Usazu a ko bɛ cogo di alhamdulillahi rabbil alamin Buwa Jabate k'aw fo ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan o diyara n ye bi de kɛra kalo tile 29 ye sunkoloma kɔnɔ bi ye tile 29 dafa ye ni Ala y'a kɛ ni bi tile binna commission mɔgɔw sigilen don u bɛ kalo ɲini ni Ala y'a kɛ ni kalo yera bi o la sini alamisa o bɛ kɛ sunkalo daminɛ ye nka ni kalo ma ye bi sini alamisa o bɛ kɛ tile 30 ye o la juma o bɛ kɛ sunkalo daminɛ ye ni kibaruya de bɛ yen nɔ n tɛ a ma confirmer fɔlɔ k'a fɔ ko sini de don coyi bari bi ye 29 de ye kunun kun ye 28 ye bon calendrier dɔw y'a jira ko kunun kun ye 29 nka o tɛ officiellement kunun kun ye 28 de ye donc bi de ye 29 ye kalo bɛ ɲini bi de n'a yera sini o ye sunkalo ye n'a ma ye a bɛ kɛ juma ye i bɔra ka min fɔ kuma daminɛ na dɔw ko sini dɔw ko sinikɛnɛ a bɛ nin yɔrɔ in de la ayiwa nka Usazu ni jateminɛ kɛ ni ɲɔgɔnna caman caman de nana a bɛɛ lajɛlen tora ayiwa kalo tile 29 ta la ayiwa est ce que a bɛɛ y'o da kelen de wa kalo ko don mɔgɔ ko tɛ nka maliyɛnw yɛrɛ est ce que a ma dege nin de la
an delila nin na nka laada ko tɛ basa laada tɛ Ala bolo laada tɛ Ala bolo a bɛ ɲini de n'a kɔni ɲini na n'a yera bi alhamdulillah sini bɛ ka a ye nka n'a ma ye a bɛ kɛ juma ye dɛ ni jate fila de bɛ yen nɔ parce que kalo yɛrɛ bɛ ɲini 29 de ye kalo tɛ ɲini tile 30 farafin kalo jate fila de b'ale la 29 30 n'a sera 30 ma ɲinini ko yɛrɛ t'a la bilen voilà bi de y'a ɲini don yɛrɛ de awɔ ayiwa nka Makan ka kibaruya bɛ cogo di Makan b'a daminɛ olu ka tile 30 de kɛra bi olu ka tile fɔlɔ ye sini ye parce que olu fana y'a ɲini kunun de kun olu ka tile 29 ye olu y'a ɲini u m'a ye donc bi kɛra olu ka tile 30 dafa ye donc kalo ɲini ko t'olu ta la bi yɛrɛ sini ye tile fɔlɔ ye Arabie Saoudite ayiwa Usaso ni sunkalo donna siɲɛnaw bɛ kɛ Ala deliw bɛ kɛ dugawu don bɛ kɛ baraji ɲini kalo don ayiwa i bɛ se ka bilasirali jumɛn d'a ma silamɛw ka baara kan ka kɛ mun ye ka dɔ fara u cɛsirijala kan bon an bɛ min fɔ alisamɛw ye o la komi e ni Bubakari yɛrɛ bɔra k'a fɔ kuma daminɛ na ko dunan ba k'a bɛ ka nalen a bɛ labɛn na dɛ dunan belebele don kalo 11 min tɛmɛna fɛn fɛn kɛra o kɔnɔ n'a tɛ bɛn Ala ma nin kalo 1 bɛɛ de b'o jɔsi ka bɔ yen nɔ i kun bɛ cɛsiri fɛn fɛn kɛ Ala ko la i b'a bɛɛ triplé nin na i ka yafa ɲini Ala fɛ yafa kalo don i ka hinɛ ɲini Ala fɛ hinɛ kalo don i ka garisɛgɛ ɲini Ala fɛ garisɛgɛ suru kalo don sunkalo a n'a ka hɛrɛ bɛ na wa n'a ka hɛrɛ bɛ taa dɛ mɔgɔw bɛ jɔrɔ ko dɔ la nka ni sunkalo sera ka ban dɔrɔn u bɛ tunu ka bɔ yen mɔgɔw tɛ ka hɛmɛ ko tile wa sunkalo tile ni tile foyi tɛ kelen ye e bɛ n'a ye ni Ala sɔnna a ma Ala ka yɛrɛ na sini kɛnɛya la ayiwa Usaso an tɛna se k'i labila ten i bɛ dugawu kɛ jamana in ka basigi ni sunkalo nɔgɔya an bɛ min fɔ Buwa jamana in mago bɛ yɔrɔ min na sisan mago bɛ dugawu la kosɛbɛ i b'i kelenna dugawu kɛ jamana ye i bɛ jamana dugawu kɛ jamana ye Ala y'i kɛ jamana min kɔnɔ sigibaga ye n'a basigira i yɛrɛ bɛ basigi n'a kelekura awuzubila i yɛrɛ bɛ keleku dɛ wa jamana in Ala k'a kɔlɔsi Ala y'u tɛlɛ jamana in kalifa maa minnu na ko min bɛ yen an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye jamana in ta fanga Ala k'a dan ma jamana in ta fanga Ala k'a dan ma ɔ ni kalo fana n'a yeli sabatira su in na siɲɛna bɛ daminɛ radio cɛ k'a fɔ kɔnɔ minuit a bɛ daminɛ su in na ni kalo yera fo 6 heures du matin inshallah o de la kuma bɛ dugawu kɛ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله لا يا رب العالمين Traoré okuma ma fɔ Ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman yirana Bubakari Traoré nin tun ye an yɛrɛ ka karamɔgɔba ye n'o ye Abulaye Traoré Bare an ka usasiba ale de bɛ an bilasira ka malidenw bilasira ka diinɛ ɲɛfɔ an ye n'i y'a lamɛn i tilala ka ban a ma se tuguni ka taa maa wɛrɛ ɲininka Bubakari o tuma Ala ka sunkalo in tɛmɛ ko ɲuman yirana amina yarabi ne bɛ n tigɛ don joona teliya Bubakari Traoré nin sɛbɛn in a na kɛ min ye rédaction du Mali la rédaction du Mali Bubakari a na kɛ sɛbɛn kura ye sɛbɛn kura don parce que tuguna a Traoré an jɔani o ta don i b'a si dɔn an ka taa maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ ye Abdallah Sanogo Sanogo ko Bubakari Traoré min ye Front populaire contre la vie chère Bubakari ko hali bi u b'u deli ko la dɛ sɛbɛnnikɛla ko maa min ye a hakilina ta ni k'a ko sigi sen kan a tɔgɔ ye Madamu Mariamu Kone Mariamu Kone a n'a jɛɲɔgɔn u ye jateminɛ kɛ Bubakari Traoré malidenw bɛ kuma minnu na a kana se ka kɛ dalafɔli ye Bubakari ni ka tɔn sigi k'a ɲɛsin jakungo kɛlɛli ma sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin Front populaire contre la vie chère ye Bubakari u ka tigɛ di ɲɔgɔn ma feerefɛnw sɔngɔ yɛlɛlen don jamana ka gɛlɛ munna sɔngɔ yɛlɛlen don jamana ɲɛmɔgɔ o kuma u ka ɲɛfɔli kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Mariamu Kone a n'a jɛɲɔgɔnw ye kunnafonidilaw wele ni ka kunnafonidi baro kɛ bourse de travail la kunnafonidi baro in bɛ tali kɛ mun ni mun kan o de ye Mali yɛrɛ bɛ dabolo min na bi u ka jateminɛ la dabolo ɲuman tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ dumunifɛn dɔw bɛ yen minnu bɛ ni jamana kɛmɛ k'u subventionné Bubakari Traoré olu sɔngɔ man ɲi ka yɛlɛ abada nka Mali ta kɛmɛ dalafɔli a ko n'i y'u kow taabolo lajɛ nɔnɔ tulu sukoro malo Bubakari Traoré n'i y'a lajɛ ninnu kɔni subventionné don nka hali bi o tuma don o don dɔ de bɛ ka fara sɔngɔ kan a ko mun de bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko Bubakari Traoré o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko n'i ye jamana yɛrɛ ɲɛnamacogo lajɛ min ye Malikura ko kuma bɛ ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔ o kuma ko dalafɔli de don wa a kɛwale bɛ cogo di
sɛbɛnnikɛla ko a ko jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ministre mun ka baara bɛn bɛ jagoko ma a ko feerefɛnw kɔni sɔngɔ jiginna kosɛbɛ olu ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ ka bɛn kan kelen ma nka ko kɛra dalafɔli ye k'olu taara lajɛ sugu kɔnɔna ni butiki kɔnɔnaw la k'a bɛɛ b'a nɔ na fo ni dɔ farala min kan nin tɛ kunnafoni duman ye madame Kone ko bɔgɔtɔrɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ a ko Mali tɛna se ka to tan koyi a ko kabini colonel Duru nana a ko u bɛ ka wulikajɔ kɛ Mali basigilen ko ye ɲɛdimi ye kɔnɔdimi tɛ malidenw nisɔndiyalen don nka min ye dun ka fa ye n'o tɛ jamana kɔnɔ ko kɔngɔ ka kɛlɛ ka jugu dɛ sɛbɛnnikɛla ko Bukari kɔngɔ ka kɛlɛ ka jugu madame Kone y'a yɛrɛ k'a fɔ kɔngɔ kɔni o tun bɛ jamana kan maa min bɛ dumuni kɛ k'a fa bi Mali kɔnɔ k'o tɛ bɛɛ ye n'i ye musow ka nasansigi lajɛ maa min bɛ bi ko n'a dafalen b'a kun o tɛ bɛɛ ye maa min bɛ daga saba sigi tile kɔnɔ o tɛ bɛɛ ye o tuma ko Mali bɛ cogo di bi madame Kone ko bɔgɔtɔrɔ de olu kɔni tɛna kɛlɛ kɛ olu ta ye ɲɛfɔli ye u ta ye deli ye u ta ye kunnafoni di ye jamanadenw ma Bukari k'u bɛ min fɔ ɲɛmaaw ye Bukari o de ye u bɛ ka kuma minnu fɔ a ka bato a bato cogo la n'o tɛ bi ko gɛlɛya dan don sɛbɛnnikɛla ko bɔgɔtɔrɔ min ye sunkalo lɔhɔrɔmaba in ye a ko sunkalo tɛ ye dépense kalo ye Bukari n'a fɔra k'a fɔ ko jamana balo tɛ jamana kɔnɔ dun ka fa tɛ jamana kɔnɔ maaw bɛna se ka sun cogo di a ko jɔrɔ bɛ malidenw na dɛ k'u ye maa caman ɲininka bɛɛ lajɛlen bolo b'a kun ne ka woronto ko foyi tɛ yen ko kabini sɔrɔsiw nana Bukari u ko gɛlɛya bɛna kɛ an ka jɛn n'a ye Bukari ko nafolo fitinin mun bɛ yen a bɛna don kɛlɛkɛminɛn na min ye ko wɛrɛ minnu bɛ yen olu bɛna ɲɔngiri kɛrɛfɛ ko wɛrɛ bɛna ɲɔngiri kɛrɛfɛ dɛ ko de ye dun ka fa ye ko de ɲɔngirila kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko bɔgɔtɔrɔ de min kɔni ye kɔngɔ ye ko ni ko kɔni donna dugu kɔnɔ ka ban dɛ o tuma ko jamana ɲɛmaaw u ka kɔfilɛ kɛ joona joona ni kana ni lafiya kɛnɛ kan da ye ko n'o tɛ kulekan ko bɛɛ du bɛɛ kɔnɔ bi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la rédaction du Mali a ka bi sɛbɛnni don la rédaction du Mali an b'u fo ka fasolojɛkulu maaw k'u bɛɛ lajɛlen fo Bɔ Jabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le nouveau réveil le nouveau réveil Adama Kulubali nin ye a ka fasiri ye i da bɔla ka to vice-chef Mariam Kone ka wulikajɔ min na n'a ye kunnafoni di baro sigi ko minisiriso min n'o ɲɛsin bɛ anw ka usine ko ma ani sanni feere koɲɛw ma n'o ye industrie commerce ye o fana a n'a ka bolofara n'o ye DGCC ye n'an b'a wele ko direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence o bari dalatɛlɛ ani bakurunba la n k'a ma ko DGCC u ye kunnafoni di baro kɛ o kunnafoni di bara ka don kibaru silamɛw wele ka ɲɛfɔli kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ sunkalo o bɛ fɛ k'i kunbɔ o kunbɔli o tɛ taa ni gɛlɛya tɛ bawo min ye dadumunifɛnw ye ni maa min n'o bɛ kilo kelen dun waati tɛmɛlenw na n'o ye don gansanw ye kalo gansanw ye min ye sunkalo ye ko o tɛna yɛlɛma ka kɛ 2 wali 3 ye wa o taabolo n'i y'o lajɛ fana a sɔngɔ ko nafolo ko o kɛmɛ gɛlɛya ye bawo n'i ye a lajɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen ninnu donna ka bɛn alamisa tɛmɛlen ma marsikalo tile 16 san 2023 conseil national du patronat du Mali min cogolen filɛ ni Amdala Sey 2000 kɔnɔna na wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ minisiri kɛlen ka kuma ta a y'a jira k'a fɔ min ye don kibaru tilamɔgɔw ka wele ka bila o ma ka se ka ɲɛfɔli kɛ ko nin bɛna kɛ sabu ye minisiri so bɛ wuli ka jɔ min na min ye dadumunifɛnw sɔngɔ jigili ko ye hali n'a sɔrɔla gɛlɛya bɛ fan dɔw fɛ k'an ka bila an kunkolo la ko gɛlɛya in tɛ faso Maliba dɔrɔn kɔnɔna na koyi min ye diɲɛ seleke naani kɔnɔna ye i b'a ye gɛlɛya in k'a fiɲɛ ci bɛ o fanw bɛɛ lajɛlen na nka anw ta min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye o wajibi don k'olu kan ka wuli ka jɔ kɛ min ye anw ka dufada ye min ye dadumunifɛnw ye o ka sɔrɔ ka bɛn ni anw ka sɔrɔ kɛcogoya ye o bɛ kɛ sabu ye jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya dun ka fa sɔrɔli siratigɛ la o fana bɔlen koyi min ye suraka kɛ finma ye minisiri n'o ye Mahamudu Ould Mohamed ye a y'a jira k'a fɔ min ye anw ka sɔrɔ bosobaw ye n'o ye opérateur économique ye olu kɔni ni minisiriso u bɛ baara la a bɛ waati jan bɔ nka a jirala k'a fɔ min ye sunkalo kalo min kɔni n'o kun bɔlen filɛ o kɔni k'a daminɛ a tile fɔlɔ fo ka taa s'a kuncɛ waati ma min ye dadumunifɛnw ye maaw mako bɛ jɔ min na sunkalo kɔnɔna na ko caman den de dasi bɛ anw ka faso Maliba dugukolo sanfɛla la wa min ye commerçants ye olu kɔni y'a jira
jira k'a fɔ me date minnu fɔ ntanya k'o tɛna kɛ sunkalo kɔnɔna na wa min ye anw ka minisiri fana ka wulikajɔ ye a y'a jira k'a fɔ min ye DGCC ɲɛmaya bulon ye olu fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la min ye date minnu fɔ sɔngɔ o ni sɔrɔ bosobaw n'o ye commerçant ninnu ye u y'a fɔ k'a bila yɔrɔ min na sunkalo tile gale ka taa s'a kuncɛyɔrɔ ma a kana tɛmɛ o kan wa min ye u ka maaw ye ni min kɔni y'a ye sɔngɔ kofɔlen k'a tɛmɛn'o ka dɔ farala a kan o ni ɲagili min ka kan o ka ta ni ka ɲɛsin a ma wa min ye minisiri ye min ye Mahamudu Uldo Mohamed ye a y'a jira k'a fɔ waati ni don nataw kɔnɔna na nin kun ye u ni don kibaru tilamɔgɔw ka se ka sigi ni k'a tɔgɔ da ko café de presse nin y'a tako filanan ye tako sabanan min ye yɛlɛma bolo caman ye ani kunnafoni kura caman ye k'o na sigi ka tila ka o kunnafoniw ta ni k'o jɛnsɛn k'o di don kibaru tilamɔgɔw ma nin kun ye sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ le nouveau réveil kɔnɔna na Adama Kulibali a ka fasiri nouvelle horizon Bakari sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ko Seydou Konate Seydou Konate ko Bakari tɔrɔ de n'i ye ɲinɛni ye jakuma golo kan saya mun na ye saya mun na ye sɛbɛnnikɛla ko Bakari tɔrɔ de min ye le tigre ye Dankɔrɔba n'o ye Sumailu Bube Mayiga a ye diɲɛ to Ala k'a hinɛ yarabi Dankɔrɔba in Bakari tɔrɔ de a ye diɲɛ to hakili lajiginna mars kalo tile 21 san 2021 min ye mars kalo tile 21 Bakari tɔrɔ de i b'a ye k'a fɔ Sumailu ka ntanyani min kɔni ye san yɛlɛma ye o de baaraw nana sigi kan a somaw Bakari olu de kɔni ye alikuranɛ kalan belebele kɛ alikuranɛ kalan tɛmɛnen kɔfɛ ni ka taa duwawu don ta a kaburu la Bakari a dan bɛ kaburu don min na sɛbɛnnikɛla ko a ko o kɛnɛ kɔnɔna la Bakari min ye politiki maa caman ye olu senna bila ka se maa dɔ tɔgɔ bɛ yen n'o ye Isa Kawu Jim ye Mali CNT o ɲɛma danga naaninan kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko ni cɛ n'o ye Isa Kawu Jim ye Bakari tɔrɔ de dugu ti jɛ abada ka su ko n'i tɛ Isa Kawu Jim tɔgɔ mɛn maaw da Bakari Ala ni a yɛrɛ ka kɛwale e k'o kɛwale ɲuman don de sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Sumailu Bube Mayiga a somaw a ka tɔn maaw a terilakaw a balimaw u ye alikuranɛ kalan kɛ ni ka duwawu don ta ka Sumailu Bube Mayiga sɛgɛrɛ Ala k'a dayɔrɔ suma amina ya rabi sɛbɛnnikɛla ko o bɔlen ko ni ka taa ziyara kɛ a dan bɛ kaburu don na yɔrɔ min na ziyara de kɔfɛ dɛ Isa Kawu Jim ɲininkalikɛlaw sina k'a ɲininka ten a y'a daminɛ tugun a y'a daminɛ maye to don arajo a y'a daminɛ bouton digila sɛbɛnnikɛla ko Bakari tɔrɔ de min ye journaliste ye kɛnɛ kɔnɔ o sina ka micro jɔ Isa Kawu Jim da Isa Kawu Jim ye Nana Bube ye ale ka duwawu don kɛnɛ kan a ka sarakati bɔ kɛnɛ ayiwa i ye mun de jateminɛ i ka hakilina ye mun ye u tun sigilen bɛ ka min makɔnɔ Isa Kawu Jim Bakari tɔrɔ de k'a bɛna fɔ ko Ala ka Bube dayɔrɔ suma a bɛna fɔ ko Bube tun ye cɛba ye o tuma k'a sina k'a da don a yɛrɛ ka kɛwale la ni jamana yɛrɛ taabolo cogo di a yɛrɛ ka kɛwale a ɲininka n'o na wa sɛbɛnnikɛla ko Bakari tɔrɔ Isa Kawu Jim ko Mali man di bi ko ye ko Mali politiciens de kan ka fara ɲɔgɔn kan ni ka jɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ko sinon min ye cɛmancɛ fanga maaw ye Bakari ko fanga bilali nege t'u la min ye cɛmancɛ fanga maaw ye Bakari tɔrɔ k'u ka baara tɛ jamana ɲɛnamayali ye u kan ka taa ka bɔ i ka kalafili labɛn Bakari tɔrɔ de min ye politiki maaw ye olu de kan ka na jamana ɲɛnamaya o tuma ko ni politiki maaw ma jɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma Bakari k'a bɛna kɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen la ale ye dɔnni ma politicien bike aserte kunu tɛrɛ bi aserte yɛrɛ o sigila jɔnni dɛmɛli kama bi don kunu tɛrɛ bi n ko adamaden n'i ka maloya kɔni banna dugukolo sanfɛ sabali ka ɲi dɛ sɛbɛnnikɛla n'o ye Seydou Konate Seydou Konate ko Isa Kawu Jim a y'a yira k'a fɔ Bakari min kɔni ye politiki maaw ye ko wulili kuma sera min kɔni tigɛ di ɲɔgɔn ma kuma sera Bakari fo ka t'u ka laɲiniw sabati ko politiki maaw de kan ka jamana ɲɛnamaya sɛbɛnnikɛla ko sɔrɔsiw ta ye jamana lakanali ye Isa Kawu Jim a y'a yira k'a fɔ Mali a bɛ dabolo mun na bi anw ye engagement ta ni CEDEAO maaw ko anw yɛrɛ dɛsɛ bɛ k'an kumakan k'a bato sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Dankɔrɔba in n'a tun b'o ka kɛnɛ kan n'o ye Sumailu Bube Mayiga ye Bakari ni Sumailu Bube Mayiga tun bɛ se ka wuli kura ye k'a tun b'a gɛn ka bɔ a ka kɛnɛ kan a b'a kun ci k'a dafa k'a bɔ a ka kɛnɛ kan kɔni jɔnni ye Sumailu Bube Mayiga maloya k'a ye wari d'u ma k'u ka meeting organiser sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ a ko hakili lajiginna a ko malo de banna bɛ min ye politiki la min ye adamadenw na Bakari ko maa si tɛ lagalagatɔ ye bilen fɛn mun bɛ fɔ a bɛ don an tulo fɛ a bɛ to an kɔnɔ a ko 10 février 2019 Bakari min ye Sumailu Bube Mayiga ye a ye nafolo ta ni k'a di Isa Kawu Jim ani a ka Dankɔrɔba ma n'o ye Imam Mamu Diko ye Bakari sɛbɛnnikɛla ko u tun ye laɲini mun kɛ Bakari ko tun ye miliyɔn kasabi caman caman ye a don kama Bube ko min b'ale bolo o ye miliyɔn 50 ye ayi hɔn
Semanikela ko na ma ka fo ku ka laini ma sabati no isa ka ujibi ni Muhammad Diko ye bubay ko ne million bidru jeta ka duma u ye kuna fondila wele ninga kamera joka ka yira ka fo ko bubay ka million bidru flani on ye min fo ye o tani ye de no ta bolo akana ka million bidru ta anta fe e ga kila ga taijo o tigi ka saraka bo kene ka kebe ko wortrobre sedu konati ko la gosili jumembe minyi mangoya jumembe buruja jumembe chwachi jumembe isa ka uji maminta ga dasumelo bube maika ka mangoya ka fanga chien bori ka lafu bori ka jamana dum baye ka kila ka ni joka sudon kene kan o kuma ko de nyonte ko kuye heroye o kuma kami duwa uko ye ko ala ko dawrosma e mala de bana da madina semanikela ko botoro menye bube ye ni setale dabalitale ka wuli kuraye ako menye bube somo ye botoro ka gwenga bo keneka kanaska bil blondala odo ngo desara ko kede politique flani ñoko ñeda flé ci té foblé dabi timblé ale ba fugo politicien nga ngu fara yonga politicien kabi jamana bismillah kana bugo sisala politicien de ka ji u fara le no ngonka surazu naona ota sura chena o politicien kele onde bulo big mabe ka surazu ka kunu fanga kume civil de bulo ale ma civil fanga tia aywa ibe ka fanga ni ya chena jomba julabi ngo na dama de na temole ya ba fara national chi ali bi o chilendo kanga fi be tie febe ba mako circulation na bia ka ORTM chi botoro Mali yoro jumem au conseil aux collectivités ka yenchi Mali yoro jumem be bi umata gashike yoro mina John ne kara sababu ye isa ka ujumna kam malo temblene kuna fani flani anye mi bon nouvelle audition kono itara yoro janero e maison la presse Johnny o karkari o chi angoro dona 20 février 2023 subhanallah ati faranyini nina maison la presse président Banjugu Dante ay sabege ga nyeshuma o kara u baraga sabamine o ka faranyini ne mamtu Jeka pip kaka firfan la kodon nege kanye tan flasera Bamako ka fo jigine ka bonya masegi be awye bo drobre itika done boje bate ni yentega do ni sababe bo sababe no o kama ko lene pana mami nga fasiri ni o ye Dauda Sangare flage aye kalimuta akoko mi onga kalata mun no labon baro besina ko akota laga wala doni wa alna sorla ko asmale do mi general siaka Sangare ale mi na let mi DG o nyama bay no ye délégué général aux élections général siaka Sangare eko ama baro latame eji unyama bama no ye maître Musafa Esize barai abele jile ngela bunya konnana wa mabachama ulutumbe ekena konnana ni ya taka laje mi onga ministry mi no nyeshimbe onga marachama boli baro ma no administration territoriale de décentralisation o ka secrétaire général mi no tara norobla no ye Adama Eshi Zumaye katase mi ye onga chegeda bolo mi be no e collège o secrétaire général colonel Busuru Drame o fana tumbe kene kono kata se département technique munu no lu ni eji kanga bara gani nyoye nunu bele jile ka chide tumbe wa ajrala fana kene konnana ka fomi délégation générale aux élections o mau anuka bureau kono minon ni bele jile faranga benake akola gwe ka o minon bele jile nta ko di eji enyema bama no ye maître Musafa Esize ye wa baro kaseka ke wasami onga jamana kalata laben bara mununu lube sena o kaseka waleya wani ya taka laje ajrala ka foko mi ye coordination do ye no ye jekulu ye o kanga sigi singa no sigila singa mi ye eji bolofara mununu kanga bla onga marabulu tayin konnana ulu belajile ulu fara ka sigi singa wa uni mnemni dememi nkaka o kataniga usegere wani ye ko inta ka laje alisa maître Musafa Esize eji président ni ale yerebe wulika jola be nyini ga wati jambo wa ayajira fana ka fo bara mi intale fleka khalifa ala kunna la sunama bara yi anake ka time ka ke jamana de kilna blejile sagoye ko bawu mi ye kalatai ko nogote kalata ni ya ko fo ni jele amake akoko akonnana te akote melengo fe ibaye ka fo kololo chama o de be wuli o ka ko nunu ni ga o nyekoro machere ibaye ka fo bara nunu blejile kanga ke jele ya kono ka blejile
lajɛlen kɛ bɛɛ lajɛlen b'a jamanadenw b'a la k'a ɲini cogo min na a ka kɛ ten k'a kɛ bɛɛ lajɛlen nidungɔ ye waasa min ye kalata ye n'o jɛyala maa min n'o bɛ sigi n'a dɔn k'a fɔ danaya min dala ale kan ale ni fili man kan n'a sigina fana a kan ka fɛn minnu kɛ jamanadenw ye gɛlɛya ni degun min bɛ jamanadenw kan a kan k'o fura ɲini teliyala cogo min na a n'o fura ɲini o cogo la waasa min ye jamanadenw ye bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisi wasa sɔrɔ a ka baara hukumu kɔnɔna na wa ko ɛji baara min dalen filɛ ka di a ma n'o o kɔni n'a bɛna kɛ sabu ye waasa min y'anw ka kalatako ye k'a ko bɛɛ lajɛlen ni k'a fɛsɛfɛsɛ k'a daminɛ kalata sɛbɛnko la o fɛsɛfɛsɛliw ka taa se kalata yɛrɛ don ma baara minnu kan ka kɛ a kɔnɔna na min ye kalata fana baaraw baalen kɔ jaabiw farali ɲɔgɔn kan fili kana don a la bisi basa kana don a la k'a fɔ ko urni dɔ natɔ tununa nin yɔrɔ in na o bɛɛ lajɛlen ka dabila wa min ye kalataw jaabiw mana bɔ fana bɛɛ lajɛlen ka sɔn a ma hali n'a sɔrɔ i ma sebaya sɔrɔ donc ala k'a fɔ ni e kɔni ma sebaya sɔrɔ nka min ye nin jaabi min bɔlen filɛ ka di k'a fɔ ko ne ye nin sɔrɔ donc ala ne nin ka kan farafinna bilen ka bɛn ko la foyi t'o kɛ bon fo n'o y'a sɔrɔ ko wɛrɛ bi fo n'o y'a sɔrɔ ko wɛrɛ bi kɔnɔ hali min tɛ ɛsi farafinna yan bɔrɛ o kɔni o bila cɛ kana futinɛ don mani fu kunkolo la n'i ko bila abada i bɛ dɔ mankan mɛn ne de kɛra ye ne de kɛra ye o tɛ bɛn dɛ o ma ɲi i ma bɔ ka Nigéria ta ye sisan i ma bɔ k'o ye bɔn an bɛ min kɔni fɔ o de ye jamana in bɛ kɔlɔsima cogo min na a tɛ kɔlɔsima kalo kan koyi tiɲɛ an k'o fɔ ɲɔgɔn ye a bɛ taa ni bolo minnu ye farafinna in fana e fana bɛ ɲinɛ min kɔ maajugu minnu bɛ kɔkana na olu fana de bɛ don kɔnɔnamaa ninnu na k'u su o jamana ka bisi basa ka bilisa ɲami bɛɛ ko k'ale de gagne na o bɛ se ka kɛ cogo di kunkolo kelen ban fila a fɔ kunkolo fila ban fila kelen a laban bɛ fara ni ko ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ lɛnɛbana kɔnɔna na Dawuda Sangare a ka fasiri don le matin Bakari ye sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ko Nabi ko Bakari min ye Mali armée Bakari sɛbɛnnikɛla ye nin sɛbɛnni ka nɔgɔ bɔ kuma la ka sɛbɛn pasi a ko Mali bilama Bakari ni maa min dalen t'a la a ko k'i ka da la ko bil haki don Bakari ko n'i y'a lajɛ bi farafinna Bakari min ye an golofimaw ka fanfɛla min ye farafinna golo jɛmanw tɛ dɛ an golofimaw ko n'i y'an ka armée lajɛ armée mun bɛ n'olu ye ŋanaminɛ ŋana ye ko Mali de bɛ o la bi jɔyɔrɔ filanan an bɛ fɔlɔ minɛ o kana diya sɛbɛnnikɛla ko Bakari n'i y'a lajɛ a ko Angola o dogolen tɛ maa la Angola a y'u ka jamana kuntigi kɔrɔ a y'u ka kɛlɛkɛminɛn a y'a san fo ka jamana sɔnsɔn a ko Nigéria n'i y'a lajɛ u ka ca ni bɛɛ lajɛlen farafinna u ye kɛlɛkɛminɛn san fo ka jamana sɔnsɔn Mali hali n'anw ye maa miliyɔn 20 ye Bakari anw man ca an tɛ ninnu bɔ a ko Mali bilama ɲɛdonnatigɛ Mali la o banna n'i y'a kɔrɔbɔ i b'a ye Mali burutili o banna Mali juguyali o banna n'i ko k'i bɛ n gwara da Mali ɲɛ k'i bɛ malidenw de jɔlen sɔrɔ i ɲɛ sisan sɛbɛnnikɛla ko Bakari Traoré de Ala ni sababu ɲuman n'o ye colonel Assimi Goïta ye Bakari sababu fo Arjinɛ colonel Assimi Goïta kabini a nana Bakari Traoré i b'a ye k'a fɔ a y'a ɲɛsin fɛn mun ma o de ye ka ɲɛdonna bɔ Mali la min y'an ka kɛlɛkɛminɛnw ye o ntanya tun bɛ Mali la Bakari hali Ala ma da avion ka wuli ka taa banabaatɔ ta kɛlɛkɛyɔrɔ la ka na o kuntanya bɛ Mali kɔnɔ a bɔra ta Mali kun tɛ tan kunu dɛ Mali kun sala k'a su don de Mali kun tɛ tan kunu dɛ an kɔni kun b'an da de bolo sa Modibo Keyita ka waati kɛlɛkɛminɛn tun bɛ yen Musa Tarawele ka waati kɛlɛkɛminɛn tun bɛ yen nka kabini bɛɛjɛ fanga nana n k'o de nana fɛn in nabɔ a bɛɛ tununa kana siga mun na tununa f'an k'o ɲininkali de kɛ ayiwa sɛbɛnnikɛla ko a ko di Bakari Traoré n'i y'a lajɛ san 2020 Bakari min ye colonel 5 nalen fanga la u ye minɛ san daminɛ a ko 2021 u yɛrɛ bolo donna kow la Bakari min ye 2022 minɛnw nana kolo girinya min ye 2023 bɛ taa daminɛ an ka minɛn bila yɔrɔ Bakari ko magasin tɛ bi magasin min falen an b'a jɔ kana siga Bonjour, merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. Mais aw sɛbɛnw bɛɛ sɔrɔla ka ban a tɔ ye dɔrɔn k'a so jɔ jɔn de bɛna jɔ transition kɛ jɔn bɛna jɔ cogo di a minɛn bɛna bɔ min bɔn sabali sa marifakisɛ nɛgɛden o tun bɛ kalo minnu tigɛ yan fɔlɔ ko an ka denmisɛnninlaka minnu bɛ taa formation na k'u bɛ jɛn kisɛ 1 kisɛ 2 o banna pewu k'a ci fo k'i tɛgɛ o tun ye kunun ye o banna dɛ
Sebenigala ko botore ni ya lajɛ ako Angola kɔfɛ bɔgɔde eko Mali kɔni an de bɛna jɔ in koyi ako Mali kɔni bilama ɲɛduna tigɛ na bilen bɔgɔde sabu ni ye dugumana lajɛ minɛnw tonnen bɛ sanfɛ kɛlɛ o minɛnw fana tonnen bɛ ako Mali pankuru jɔyɔrɔ eko place yɛrɛ bɛ bilen de i ka kuma ɲamakɔrɔ kurani fanfɛla u ka katiribila bila u ka ɲɛmɛ maramafɛn ma ɲi maaw cɛ ma ayi tu mun bɛ aéroport bolo mun bɛ ɲamakɔrɔ kurani fanfɛ o ka tu ninnu arrangé ka bɔ yen avion tɔw bɛ taa jɔ yen n'o tɛ jɔyɔrɔ banna dɛ ne bɛ min f'i ɲɛna rebelle ko a finman n'a jɛman rebelle de b'ale filɛ pewu sɛbɛnnikɛla ko Bakari n'o ye nabi ye a ko n'i y'a lajɛ jamana saba bɛ yen Bakari olu kɔni dɔn bɛ ni maramafɛnw feereli ye n'o ye Russie États-Unis ani Faransi ye sɛbɛnnikɛla ko jamana wɛrɛ fana bɛna jɔ olu kɛrɛfɛ n'o ye Chinois ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye Émirats Arabes ka taa bila Espagne ni Turki la nin bɛɛ lajɛlen bɛ maramafɛnw feere nka minnu bɛ n'olu ka ŋanaminɛŋanaya maramafɛn feere la o de Russie ni Américains ni Français ye sɛbɛnnikɛlaw ko Mali a ka minɛnw tun bɛ san nin bɛɛ lajɛlen fɛ nka an bɛ don min na ko bi an y'an ɲɛsin jamana kelen de ma o de ka ɲi Mali ani Russie a banna baara banna Assimi Goïta Vladimir Poutine sɛbɛnnikɛlaw ko wari min ye Turkikaw ye min kɔni y'an ka drone ye n'o ye dagabana drone ye olu bɛ ka bɔ Turki jamana kɔnɔ ka na n'o tɛ min ye tɔw ka maramafɛnw ye Mali mago t'o la bi min kɔni ye tɔ jɔni Faransi ni Espagne ni Amérique kɛ ani Chine o y'a tɔw de ye o sɛbɛnnikɛla ko n'i ye gɛrɛbudennin ye ka dalajɔli cɛya a fɔlɔla yɔrɔ min na a ka barani ma fa ye a ko Mali ka barani fara Irisiw fɛ yen Bakari an t'an bolo bɔ Irisiw bolo wa n'an wulila nin kɔ Buwa Jabate rebelle kama fɛnɛ dusu ka bon kojugu n'o dusu bonya tɛ kɛlɛ tɛ bilen ne bɛ se ka taa an ka wari don n ka kɛlɛminɛ na cogo di ka n'o bila ko n m'o essayer Bakari a bɛ essayer dɛ n'an ma bɛn ko la pankuru bɛ an ka pankuru jigi kɛnɛ kan fila dɔrɔn u bɛ wuli heure fila dɔrɔn a ko banna pewu n'o kuma bɛ fɔ maa dɔw ɲɛna o bɛ sabotage yɔrɔ ɲini pankuru fila dɔrɔn hali saba tɛ wuli fila k'a dossier a bɔsi ayi nka a ma s'o la an bɛ bɛn ko la n'i bɛ fɛ i sɛbɛ ka dɔn i bɛ kɛlɛminɛ de maa ɲini ka bila an Maliyɛn yɛrɛ damaw don Bakari a bɛ gɛlɛya an bɛ tila ka bɛn ko la bɛn ko la manamanakan fɔ ka dabila a ti tɛmɛ dantɛmɛ wale ko kɛ ka dabila politique ko don a bɛ ban kan'i ta dusu fɛ a bɛ ban Bakari Tarawele sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ Bakari min ye an dafɛ jamanaw ye a ko nin bɛɛ lajɛlen kɛlɛyalen bɛ Mali la bi Ala ni Mali ka sanbala ɲɔ sabu maa tɛna se ka na Mali cɛkɔrɔma bilen wa an fana an y'an da to article min na dumuni ko kuma in dɛ an sɔn o kɔngɔminɛ min ma dɛ o minɛnw de filɛ o de jaabi filɛ kana siga min tun kan ka don balo la e tɛ se ka bɛndiya kɛ ka tila ka minɛn fana sɔrɔ waati min tun kan ka don balo la o de taara don minɛn na o tuma an b'o de kɔnɔ bi n'a ta an b'a fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna u ka da dumunifɛnw sɔgɔ u ka fɛɛrɛ ɲini a baara Bakari a ko an dafɛ jamana caman bɛ yen minnu kɛlɛyalen bɛ faso Maliba la bi dɔwɛrɛ tɛ dɛ Bakari Mali bɛ dabolo min na bi Bakari u bɛ siran hali ka kuma Mali kan n'u ka jamana ko baaradari kɔnɔna la a ko Mali bilama Bakari ni maa min bɛ siran Mali ɲɛ Ala ni cɛba in fɛ n'o de ye colonel Assimi Goïta ye n'i ko Assimi i b'a jɔɲɔgɔn kofɔ i bɛ surasiw kofɔ i bɛ baarakɛɲɔgɔn kofɔ maa minnu kale Mali fini na Bakari k'u bɛ Mali lakana i b'olu bɛɛ lajɛlen kofɔ sabu n'olu fana ma sɔn a tɛ kɛ dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le matin kɔnɔ a ka bi bɔli don n'o tɛ Buwa Jabate waatiw tɛmɛna an filɛ danga min na bi ne kun ye ne kɛ Assimi ne y'an bila Ala yɛrɛ y'o dɔn a ma ne ka dusu ka bon kojugu tɛmɛ ni kunnafoni n'o tɛ jamana bɛ jamana na n b'a minɛ n b'a fara Mali kan n'a tor'e ta la an bɛ taa café min n'a tor'e ta la Kidaliko bɛ ban bi jamana mun kɛ bɛ ka Mali la kɔrɔ olu bɛ ban o bɛ se ka mɛn senna a tɛ to e ta la Bakari tɛmɛ ni kunnafoni sɛbɛn ye i dusu ka bon kojugu ne mun ta o ko tɛ Ala bɛ maanifin dɔn dɛ i dusu ka bon kojugu ji ka tɛmɛ ni kunnafoni bala ye Buwa Jabate ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn n'o k'a ma ko l'annonceur Dado Kamara nin ye a ka fadiri ye Dado ko min ye référendum ko kuma ye n'o bɛ tali kɛ anw ka constitution ko kura ko kuma kan e ko a ma bɔ a dɔgɔkɔrɔ wa a bɔ a dɔgɔkɔrɔ min ye politicien fanba caman ye olu ko k'an kun ye kuma min fɔ n'an kun sig'an b'a la yalima ko o fiɲɛ funufunu k'a wulitɔla tɛ nin ye de wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye anw ka ministre ye ni n'o ɲɛsin bɛ anw ka décentralisation ko ma ani administration territoriale n'ale de fana ye cɛmancɛ fanga maaw ka kuma lasela ye n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye ministre d'État a ye kɔrɔfɔ bɔ ni k'a bin bawo référendum a kun kan ka kɛ mars kalo tile 19 tɛmɛlen san 2023 nka min ye kɔsa fɛ yan'a donni cɛ dɛ i b'a ye k'a fɔ
fo korofo ko ni mbolani ka sanzalama ka jira ka fo domi no kun fola no marskalo letani ko non toy sa 2023 ko abe bo atogoro ko bawu yoro chamo mbei o labe on fo ka sabati no ma sabati bara mi nu ubala ko lanyini referendum kama na be na gen sabuye manvugu haglinandi constitution kuraka ko abara ko chamo mbei ko atetime ka se a hagela o bo ka bi ibaye ka fo politician chamo mbei ani politiki to nyema chamo mbei munu no lu furadama te surasi nga tabolo ve olu ko kan ma fo ayewa mi e fo mbe na be sega manifin kunu kana so aka nende la niki no ko surasi ko nali fagana ko akololo do fleni ko ba ni surasi nana fagana o ko ni ubu nu yu sigi o so min diala wa e ku te ta tuni wa mi e politicien nunu ye e ko fasri ke ba amado ta utoko mawa o dobe talige mi e maître tapo no e kasim tapo ye morema to ala kata se Hussein Amion Ginoma kodem to ala Cheblin Darame Barena to ala Mohamed Sherifu kone malemi ngoni na be wuliga jola ko sa daina kanyeshi onga procureur général ma cour constitutionnel la cour suprême ko nana o ka tabulo no ka haglina ko tegalima ni ko in laje manu no bela jile ya jira ka fo ko mi e politicien ga nali ko na fora ko u ga nali ka kunte dore na ma ya ko afuko fanga daragi gela o de labonga ke jona wuliga joka ke jona mi e kalata yo baro bela jile o fere o ka sega sigi singa ko haglina njigi da do ka kumadu ako ko mi e onga chama jara fanga nyamo ye mi e sede o ka chide mi no betama na onga chama jara fanga nyamo ni sede o nyama ya blo ni nyanje no e good luck Jonathan Nigeria jamana kundigi koro e ko ka e nali minge ko sa dai na faba ko nana ko nana bawu mi e tradition ya damna furadama mi e la yinu ye no e baro mun no luka nga boloda no be atalige ko biduru ani kono ndona 59 activités prévues hakilna mun nolu nganga waleya nolu gun bolodala mi eta ani wolon vlaye oro sala ka waleya biduru ani kono ndona awo ni ko ilaje tuju mi dado kamaraye dado ko anga region ta ani konondo mi eji o boloforo fana kanga sigiye ko baro belajile make ka banfolo ko wa ko mi ni wati ni ka seka bwa dogogoro no referendum ye jamana donga dasmusumuli kene mi mbeka sabu ugu haglinandi constitution kura tabulo ni akunglenaga ko akoni abo adogogoro ma chama ngoni ya jira ka foka huya fo yegoi mi ye surdasi nunu ye nu ko ni na fangana ko ku ta to tagui ko wa kuni fele make jona mi ye ni wuliga joye kabina ta wulo mina o de ka fanga jaso ku sigina ya tedi ma wara ma ni ngwe sebe mina ya sama ga bo ella no ser konna na dado kamara ka fasiru e ma soro su te jamana de ya nu bi se jamana koro abu buloy fo fini bo fu nera bo nebe mi fi yere nu bi se jamana koro u katme na ide nebe mi fi ye ni yansele ni dangana politician ne mu jojo ajengana di ajengana amo fo nyoyene nu bi se jamana koro anga do obuye ameta mamtu fanfe obebe Jeka pip wajibate namu ndara nana dandigal werata ula nogo bala to beti jona bogara ne bentika do nouvelle horizon sebeningela toye Mahamani Touré Mahamani ko wari joakun frontier labanina ako minyanga keleke chewye no ye fama ye ani bamanchi turusu karla nywana wari tiga makala sebeningela ko minye minaka le chenchen fuka kan endilimana wari baye kafo turusu jereje kulu mumbe no ye dashi wari dashi udashi le ne be chenchen kai sebeningela ko bode alu filimatate minyi uka dloki baye uka mbadri anuka kalashin kop sebeningela ko bode min kone anga jamana koronfe bulo bode baye ka fode kebu kolokolo yoro ye bode niye turusi jereja kulu laje asugu be bode alu nu nyata na kembe nyonye abele jelen ko be ka kilina baro buluda nga na jara ana sefla ako minyi malika droni kuro nana menye panguru nana bori kelagacho koni dronu lawule ninka jetemina ke chenchon kan bori kataliye ka fo menye daishu ye u koni ubel la jela unuka kalashino unuka ngane juya bori yangade ni ye sebeningela ko menye dronu ka jetemina ko fe bori panguru de wulle flane nu ya flika jigi min koni suraka ye ja damba sentegala al naka motobai ka motoba nunu fli motoba inte ko sala ko yewa bori ka nyame fli suraka watri fa seme maga tona sebeningela ko
Bugari min ye surakaw ye ka da kan ko bolite dankɛ mais a tɛ se ka teliya ni pankuru ye Bugari min ye pankuru b'a fulu ka cogo min na min ye pankuru bolilaw ye u tilal'u ka munumunu salo la Bugari dugumamaw fana sina ka na kɔgɔ k'a tɔ la Bugari b'a ye k'a fɔ su mun fɛn ne yera o bɛ t'i jɔ fo maa 50 ni kɔ la min ye sanfɛ pankuru ye olu ye mugu mun fili ka jigin Bugari ja mugu ninnu tɛ fɛn ɲuman ye mugu jigiw kan ka sin k'u sisi yɔrɔnin kelen ka tasuma wulu la k'a jego lɔgɔ i b'a fɔ ko charbon lɔgɔ hali bi tɔ bɛ yen i b'a fɔ ko charbon finman sɛbɛnnikɛla ko Bugari n'i y'an ka pankuru lajɛ Bugari o ye tulonkɛ fɛn ye k'i bɛ t'u ta ka n'i ka to tobi sanfɛ taa u bɛ ɲɛ yen o ye ka misali ko bɔ cɛ sabali sa taa u bɛ ɲɛ yen sɛbɛnnikɛla ko Bugari Tarawele a ko min ye tulonkɛ kɔni o tɛ bilen i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen Bugari ni taama tun ka gɛlɛn an ka kɛlɛkɛcɛw bolo Bugari pankuru bolilaw olu bɛ yen k'u sen nɔ ye Bugari ni ka mugu fili ka jugu kan a ko kɔrɔmasurun Bugari min kɔni ye maa minnu sara Bugari a yirala k'a fɔ Dayisu ka cɛ duman terroriste kulobaw minnu bɛ u mini ji o ye balawu kɛnɛkanda ye u bɛɛ taara lahara kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Touré ale ka sɛbɛnni don Mamani Touré ka fara Nouvelle Horizon fasirijɛkulu kan wajibata b'u bɛɛ lajɛlen ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indépendant Abdul Dambele nin ye a ka fasiri nin ye kulekan ye kumakan min ni a bɔ bɛ INASAM o yɔrɔ ni o ye a fɔ o de do kɛ INASAM o ɲɛmaa danga n'o ye Cheikhna Demba ye Cheikhna Demba ko min ye wulikajɔ k'a kan ka ta ni k'anw ka dolancilaw ni ka u sɛgɛrɛ anw ka dolancilaw olu bɛ wulikajɔ la o wulikajɔ min kɔni n'o bɛ éliminatoire CAN de moins de 23 ans minnu si ma san 23 sɔrɔ fɔlɔ ni a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna taa kɛ Maroc n'o ye Maroc 2023 ye o baaraw o éliminatoire olu baaraw de bɛ sen na wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye anw ka samatabonw ye yɛrɛ ɲuman na n'o y'an ka samatasɛgɛw ye olu fana u kan ka wulikajɔ kɛ nka ka kɔn olu ka wulikajɔ ɲɛ dɛ i b'a ye k'a fɔ min ye éliminatoire de moins de 23 ans ye olu kɔni ni anw Sénégalikaw u kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ stade Abdoulaye Wade de Diamniadio o kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ o kɔni u na masara ka sɔn ni ka a kɛ ta la bawo min ye an ka nin samata bon ninnu ye n'o y'an jini ninnu ye u bɛ wulikajɔ la wa a jirala fana k'a fɔ u ka wulikajɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen de kan ka u jɔ u kɔkɔrɔ o fana baalen kɔ min ye samata bon yɛrɛ ye olu fana kan ka wulikajɔ kɛ o wulikajɔ o baaraw bɛ boloda juma nata ka bɛn mars kalo tile 23 ma san 2023 nɛgɛ kanɲɛ 19 dana gosilen kɔ wa olu ni maa minnu fana bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔni a tigɛ tɛ don a nana bawo min ye Gambie stade du 26 mars olu ni an ka samatabonw ni Gambiew bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ stade du 26 mars kɔnɔna na faaba yɛrɛ la yan nɛgɛ kanɲɛ 19 waati ka bɛn juma nata ma wa n'i ye ko in lajɛ Cheikhna Demba ko INASAM to a la ko bɛɛ lajɛlen de kan ka wuli ka jɔ nin kulu fila kɔkɔrɔ minnu bɛ taa Sénégali olu ka taa ye wa minnu bɛ to 26 mars yɛrɛ o wuli ka jɔ hukumu kɔnɔna na olu fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la min bɛ se ka kɛ sabu ye min ye anw ka dege samatabon kɔrɔbalenw olu ka degeli karamɔgɔ n'o o ye Seku Sɛli a ka baara bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min na ko bawo ale yɛrɛ ka jateminɛ na Seku Sɛli sugandi fura dama kana bugɔ sisan la min baara o baara n'a ye o boloda ni samatabon kɔrɔbalen ninnu ye a baara bɛɛ lajɛlen kɛla kunnawuli ko wa ko a ni dɛmɛ ka kan ani minɛn min ani hakɛ min ka kan a ka bila o minɛn kɔnɔ hali n'a b'o minɛn kɔnɔ ni dɔ bɛ se ka fara a kan o ka fara a kan walasa baara in bɛ ɲɛ a bolo cogo min na nin kun ye sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ l'indépendant kɔnɔna na Abdul Dambele a ka fasiri fasiri ɲana kunnafoniw tun bɛ an bolokɔrɔ Bugari o minɛn sani la waleɲumandɔn foli barika da ni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan